Sariya bulon kanubagaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔ ko aw bisimila aw ka danaya kurakura la Serifula Jabaramuso ka jamukan sariya bulon don. An ye layiru ta aw ye k'a fɔ min ye police de proximité ni o ye sigidalamɔgɔw ni polisiw ani gendarmew an ka baaraw kɛcogo ye. E ka kan ka mun kɛ, ne ka kan ka mun kɛ, polisikɛ dan ye jumɛn ye, a man ka tɛmɛ jumɛn kan, an minnu ye sigidalamɔgɔw ye an kan ka mun kɛ, an man ka mun kɛ. An ye layiru min ta aw ye ni Ala sɔnna ka kɛ ni waatiw ye bi ta tɛna se ka sigi o kan. Don nataw la minisiri ye yamaru di polisi directeur ma, maa sugandira o maa don nataw la an n'a na sigi. Nka bi masala ale bɛ tali kɛ min kan o de ye dugukoloko ye halisa an ka jamana kɔnɔ. Dugukoloko bilama an ye fɛn caman fɔ a la, a kun ye jumɛn ye? Maa caman bɛ yen nɔ minnu kɛn bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ ka degun sɔrɔ dugukoloko kɔnɔ an ka jamana kɔnɔna na. O la a bɛ kɛ wajibi ye an bolo Serifula télévision so ka jamukan sariya bulon kɔnɔ min bɛ se ka kɛ bɔda ye maaw ma, ladilikan minnu bɛ se ka fɔ, gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔ, minnu y'a sɔrɔ ka ban, faamuya ka se ka sɔrɔ la, minnu m'a sɔrɔ, bɔ ka se ka kɛ olu ka gɛlɛyaw u ka degun fɛn caman kalama min bɛ kɛ sababu ye a na ni basigi ni bɛn ni kɛnɛya ye an ka jamana kɔnɔ. Babu a bɛna da o de ka bi an ka bi hakilina le thème du jour, gestion du foncier au Mali, difficultés rencontrées par les agences immobilières. Bi babu a bɛna o de kan. Dugukoloko ko ɲɛnabɔliw an ka jamana kɔnɔ, gɛlɛya min bɛ agence immobilière kan, n'an ko agences maa caman bɛ yen nɔ ni o kɛn bɛ k'u ka baara dɔn, n'o ye soko ni dugukoloko tɛmɛsira camanw ye u b'o baaraw kɛ. Babu a bɛ o de kan bi, u tɔgɔ tɛ se ka bɔ dugukoloko la fiyewu. Kuma caman na an b'u jalaki k'a fɔ agences de spéculateurs ye ni o de ye tiɲɛnikɛbagaw ye, nkalontigɛla ni namaratɔw baara in kɔnɔna na. O la a bɛ se ka kɛ degun fana m'u kan. Bi babu an ye maa wele min ni agence tigi don, a kana da don gɛlɛya ni degun na mun bɛ u ka baara in kɔnɔna na. A na kɛ sababu ye ne ni aw an n'a dɔn an kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ, est ce que an kan ka baara kɛ agence bɛɛ fɛ wa? Ni Ala sɔnna a bɛ bɔ kɛnɛ ka kuma o kuma bi a b'a sɔrɔ faamuyali sɔrɔla nin na. An ka maa welelen ale ye monsieur Zumana Ouedraogo, directeur général de l'agence immobilière Yɛrɛdɔn. Agence min bɛ n'a bɛ wele ko agence immobilière Yɛrɛdɔn o ɲɛmaaba don. Ale y'an ka bi maa welelen sariya bulon kɔnɔ walasa a kana masala an ɲɛ nin kan. Ne ni aw sigikun foyi t'an na walasa min ye sariya tɛmɛsiraw ye, gɛlɛyaw jamana maracogo la an ka se k'an da don la k'o kungo n'o ɲɛɲɛ fɛsɛfɛsɛ min bɛ kɛ sababu ye aw bɛ bɔ kunban kɔnɔ fɛn caman na. Babu ni Ala sɔnna n'an ka maa welelen an bɛna nun don jamukan ka bi a walawalali caman don a la n'an ka maa welelen inshallah. An b'an ka maa welelen fo tuguni k'a waleɲuman dɔn. Monsieur le directeur général an b'a fɔ i Ouedraogo, i bisimila sariya bulon kɛnɛ kan bi. Saha foli diyara ye, an bɛ Serifula bɛɛ lajɛlen fo, an bɛ karamɔgɔ fo, mawuludu in na a ka dugawu kɛ jamana ye kosɛbɛ. An ka foli belebeleba b'a ye, an ka foli bɛ aw yɛrɛ ye, a ni ce a ka baara la. A diyara n ye, an b'i fo. O la bi an ka hakilina ye dugukoloko an ka jamana kɔnɔ, gɛlɛya min fana bɛ agences kan u ka baaraw kɔnɔ. Babu ye o ye, i ye agence tigi ye, an bɛ don min na i ko bi. N'i ye an ka jamana yɛrɛ dugukoloko ta k'a lajɛ bi, e ka yeli yɛrɛ ye mun ye a kan? Sutura an b'i fo i ka o ɲininkali la. Agence ka baara ye mun ye, o ye dugukoloko a bɛɛ b'a kɔnɔ. An bɛ so di, an bɛ dugukolo feere, fɛn o fɛn tɔgɔ ye ko dugukolo an ka baara y'o di. Donc n'i ye wele sariya bulon kɔnɔ ko n ka dɔ fɔ dugukoloko la, a diyara n ye. Ni mɔgɔ nana s'an ma k'a fɔ i bɛ dugukolo fɛ, e t'a ɲɛ dɔn, ni dugukolo bɛ yen n'a jɛlen don a kan ka taa sira minnu fɛ, anw fana bɛ yen an bɛ fara mɔgɔw kan n'a bɛ f'olu ma notaire. Sariya ye yamaruya dɔ de di olu ma, olu de bɛ sanni feere kɛ, mais sanni feere tɛ dugukolo dɔrɔn ye, notaire bɛ se ka feere bɛɛ lajɛlen kɛ, mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la danyɔrɔ dɔ de bɛ agence fana na, an tɛ se ka tɛmɛ olu kan. An bɛ dugukolo ɲini a ka diya i daraw na o, an kɔni b'a ɲini a jɛlen, a bɛ se ka kɛ i b'a bila ka taa notaire fɛ i n'a fɔ i bɛ a di anw yɛrɛ ma, anw fana bɛ se ka a baara tɔw kɛ nɔgɔya la ye cogoya min na. Bon o kɔfɛ ni i mago jɔra so la ou bien so b'e bolo i bɛ fɛ ka a di k'a fɔ an ka gestionnaire an ka gérer k'i ka hakɛ ɲini k'a d'i ma,
luwanse ko n'a nasiraw la an fɛnɛ an b'olu o kɛ bon agence jɔyɔrɔ ye ni fɛn damadɔw ye bi a faamuna mais bi ni an ye agence immobilière yɛrɛdɔn yɛrɛ ta yɛrɛdɔn bɛ mun ni mun baara kɛ bon yɛrɛdɔn bɛ baara caman kɛ dugukolo kɔnɔ an bɛ sojɔw kɛ an bɛ terrain feere an bɛ terrain san ni terrain b'i bolo n'i bɛ fɛ k'a feere ka ca Ala fɛ n'i sera an ma ni Ala y'an garisɛgɛ don ɲɔgɔn kunna an b'a san ni an fana ni mago b'a la ka sigiyɔrɔ ɲini o kɛra du ye o kɛra foro ye o n'i nana s'an ma n'Ala y'an garisɛgɛ don ɲɔgɔn kunna an b'o fana ɲini an ka baaraw ye bon o n'a ɲɔgɔnna caman voilà donc an b'olu kɛ en même temps ni dugukolo de b'e bolo sɛbɛn t'a la e bɛ fɛ ka sɛbɛn de ɲini a la n'i sera an ma an b'i dɛmɛ sɛbɛnko fana na ka sɛbɛn dilan a la mun fana jamana y'a fɔ cogoya min na ka d'i ma anw tɛ sɛbɛn dilanla ye mais anw de b'i dɛmɛ walasa ka a koɲɛw nɔgɔya i bolo ka se k'i ka sɛbɛn sɔrɔ a sɔrɔ cogo ɲuman na donc agence fana jɔyɔrɔ ye kosɛbɛ. nin diyara n ye kojugu monsieur le directeur général o kɔfɛ i n'a fɔ an ka bi hakilina bɛ min kan dugukolo ko ɲɛnabɔli gɛlɛyaw an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya agence ta fan n'an y'o thème ta k'a lajɛ bi e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna dugukolo ko gɛlɛyabaw ka bi an ka jamana kɔnɔna na la difficulté majeure. d'accord Suntura i ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n'i ko gɛlɛya gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman na mais gɛlɛya fɔlɔ-fɔlɔ ye jamana ye danaya ta k'a da maa minnu kan k'olu ka dugukolo sɛbɛnw di gɛlɛya in fɔlɔ bɛ bɔ o yɔrɔ ninnu de la ka d'a kan gouverneur bɛ dugukolo di préfet b'a di maire b'a di hali dugutigilakaw n'olu fana ye laadala dugutigiw ye olu bɛ dugukolo di donc ninnu bɛɛ ni hakɛ dɔ ka kan minnu kan ka a dilan k'a ɲɛ k'a di n'olu ma dilan k'a ɲɛ gɛlɛya bɛ don a la n bɛ misaliya ta kelen kan n'i ye Mali lajɛ mobili caman bɛ don Mali kɔnɔ mais mobili n'i y'a daminɛ ka Kayi ka taa bila fo Kidali n'i ye carte grise kelen di k'u k'a contrôler i mana lajɛ Kayi ka taa Kidali a bɛɛ y'o kelen de ye o bɛ cogoya min na ni jamanaden bɛɛ ni sɛbɛn dɔ ka kan a bɛ f'o ma ko carte d'identité ni wolo sɛbɛn mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen bɛ yen sɛbɛn dɔ de bɛ bɛɛ la maa fila tɛ se ka jɛ sɛbɛn kelen na o bɛ cogoya min na munna dugukolo fana ti kɛ ten munna o tɛ communiquer n bɛ exemple dɔ d'i ma an lamini na yan Kulikoro mara de bɛ ka Bamakɔ lamini n b'a ta Kati ka jigin ka na Moribabugu ka taa Kalabankoro normalement ni dugukolo sɛbɛn bɛ dilan Kati mara kɔnɔ ko Moribabugukaw de bɛna dilan u bɛ se ka plan n'o ye plan de morcellement mun bɛ dugukolo kan n'o ye a kumakan da fɔlɔ-fɔlɔ ye parce que n'i y'a mɛn i bɛ morcellement kɛ papier minnu kan ka ɲini n'i y'olu ɲini i bɛ taa plan d'extrait de bɔ a la plan in kɔnɔ mun na dɔ tɛ se ka to mairie la ka dɔ to Kati ka dɔ to Kalabankoro donc n'i taara lajɛ nin yɔrɔ fɛn o fɛn na i b'a sɔrɔ k'a fɔ a bolofara dɔ bɛ yen n'olu kumana ɲɔgɔn ye u bɛ ɲɔgɔn faamuya fɔɲɔgɔnw tɛ na litigiw tɛ na mais n'a fɔra Moribabugu misaliya don Moribabugu mairie ka a bɔ o yɔrɔ kelen fana Kalaba yamaruyara o fana bɛ se ka don ka baara k'a kɔnɔ o yɔrɔ kelen fana Kati fana yamaruyalen don Kati fana bɛ se ka don ka baara k'a kɔnɔ bon n'olu saba ma kuma ɲɔgɔn ye i b'a sɔrɔ terrain kelen kan mairie papier bɛ dɔ bolo sous-préfecture n'o ye Kalabankoro ye o papier bɛ dɔ bolo Kati cercle o papier bɛ dɔ bolo donc dugukolo kelen kan nin yɔrɔ in na an b'an profiter an bɛ sariya tigilamɔgɔw fo an bɛ juges fo u bɛ baara la kojugu juges bɛ yen ka jamana kɔnɔdenw ka hakɛ de segin u ma an bɛ sariya bulon de kɔnɔ n ye Mali problème ta tribunal kunda kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada i b'a sɔrɔ 70 bɛɛ ye dugukolo ko di juges tɛ dugukolo sɛbɛn dilan koyi olu bɛ ka hakɛ di a tigi de ma ka maa tɔɲɔlen ka hakɛ segin i ma mais n'a fɔra nin bɛɛ lajɛlen autoriselen don n'o ye maire préfet sous-préfet k'olu ka dugukolo di
Kati bɛ se ka Moribabugu di yan Kalabankoro bɛ se k'a di mairie yɛrɛ fana bɛ se k'a di nin bɛɛ bɛ se ka sɛbɛn bɔ yan na bon n'o bɛɛ lajɛlen sɛbɛn bɔ olu tɛ ɲɔgɔn kalama wajibi mankan bɛ na o fo bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la u ka communiquer n y'a fɔ cogoya min na mobili bɛ cogoya min na mobili joli bɛ Mali kɔnɔ bi mais mobili bɛɛ n'a sɛbɛn de don hadamaden joli bɛ Mali kɔnɔ bi mais bɛɛ n'i ka wolo sɛbɛn don bɛɛ n'i ka carte d'identité don tɔgɔw bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ jamuw bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ mais fɛn dɔ kɔni bɛ yen mun b'a danfara don aw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ nin tɛ nin dɔ ye u bɔlen don ɲɔgɔn fɛ mais a dɔ tɛ mun b'o kɛ communication ko bolo di ɲɔgɔn ma donc minnu bɛ yen k'olu sigilen don a kama f'u ka u jɔ u jɔyɔrɔ la o la an bɛ se k'a fɔ degun min bɛ yen o y'a baara kɛbaaw de ye toujours n bɛ se k'a fɔ juges bɛ baara la dɛ bi sariya bulon don u ko kiiri tigilamaw tɛ ka baara kɛ a kɛcogo la Mali justice bɛ baara la dɛ u b'u ka baara ɲɛdɔn an b'u fo kosɛbɛ n'a fɔra minnu yamaruyala k'olu k'a di e ka n bɛ misaliya ta journal reporter kan journal reporter lajɛ a cili min kɛra kɔsa in na o t'a ciko fɔlɔ ye munna a cira tuguni parce que minnu bɛ t'u sigi olu fana u sigira ni dalu min ye dalu man kɛnɛ dɛ f'u fana k'o faamu mais jɔn de bɛ dalu dun wa notification de b'u bolo o notification in jɔn de b'a di mairie de b'a di district de b'a di ni district ye ban k'a di u bɛ to ka t'u sigi u bolo lankolon wa u tɛ se ka t'u sigi u bolo lankolon donc fo baara kɛbaaw Mali kura de don an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la kalifa mun kɛra mun ma o k'o kalifa ta n'a bolo fila ye a k'a yɛrɛbakun to yen a ka jamana lajɛ n'i ye jamana lajɛ ka miiri k'a fɔ man ka nin kɛ a ka ca Ala fɛ fɛn caman bɛ yen o tɛ mɔgɔw sɔrɔ n bɛ profiter n bɛ kɔfɛ mɔgɔw fo n'i y'a lajɛ Suntura an ka maa minnu bɛ tunkarankew teriya caman tiɲɛna dɛ balimaya caman jɛngɛna ka sabu kɛ dugukolo ko ye e bɛ taa wari ɲini gɛlɛya kɔnɔ i taatɔ gɛlɛya wari ɲini gɛlɛya e k'a fɔ n'i ye wari sɔrɔ n bɛna so de jɔ ka ni n balimaw don a kɔnɔ o wari sɔrɔlen k'o bila ka na k'o ka tila ka taa cogo la mun fana man ɲɛ dugukolo tɛ sɔrɔ wari tɛ sɔrɔ n'i taara n'a ye kiiribulon fana na kiiri ma nɔgɔn kiiri ye fɛn ye anw kɔni t'a kɔnɔ ko dɔn mais kiiri a daminɛ ka nɔgɔn n'a laban ye est-ce que cogo di parce que ni kiiri ye a daminɛ a bɛ komi bana farigan daminɛna e na waati min e b'o dɔn farigan bɛ ban waati min na Ala de b'o dɔn ne b'o misaliya ta kiiri kan kiiri bɛ don waati min na e de ye laɲini kɛ e b'o dɔn mais kiiri bolofara ka ca maa min bɛ tunga fɛ ka wari ɲini hali n'i tɛ tunga fɛ maa min bɛ duguba kɔnɔ yan nɔ n'a fɔra e ka nasɔngɔ ɲini e ka baarada denbaya ka musakaw ɲini k'e ka tila ka n'a kɛ don o don e bɛ taa kiiri bulon na k'i bɛ t'i ka hakɛ fana ɲini a bɛ gɛlɛya se i ma nka kiiri tigilamaw fana degunnen don an bɛ dugukolo ko min kunna bi kiiri tigilamaw degunnen don kosɛbɛ ka sababu kɛ dugukolo baarakɛlaw ye donc mun bɛ n fɛ k'a fɔ maliyɛndenw ye minnu bɛ yen ni danaya dar'u kan n'o ye maires ye o ye préfets ye o ye gouverneurs ye u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka communiquer transitaires ni douaniers ye ɲɔgɔn minɛ cogoya min na ka don da kelen fɛ ka baaraw kɛ cogoya min na dugukolo fana ka kɛ ten Mali yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye dugukolo sɛbɛn kelen don a kan ka taa bɔ yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ don a daminɛna sisan an y'a ye k'a fɔ u bɛ ka carte ɲini k'o don a la i bɛ taa dugukolo papier enregistré o ye kura ye minnu tun bɛ yen ka kɔrɔ dun minnu tiɲɛna ka kɔrɔ dun olu bɛ dilan cogo di mais fɛɛrɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen la n'a y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka sigi ka fɔw kɛ fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na Suntura a diyara n ye an bɛ fɔ Iwe Darago toujours nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na aw minnu ye agence ye est-ce que aw fana tɛ nin ko in kuma dɔ la ma complice ye est-ce que aw tɛ a fana lajɛ walasa a bɛ se ka wari sɔrɔ a ka cogo na ka papier dɔ ta dɔ bolo ka taa n'a ye parce que agence bilama franchement a ma da o la a ma da a caman na n'an ko caman dɔrɔn an b'a bɛɛ don o minɛn kelen kɔnɔ. D'accord Suntura n b'i fo ka ɲininkali la kosɛbɛ a diyara n ye agence ma dabɔ kalabanciya kama agence dabɔra jɛya de kama mais n'i ye nin yɔrɔ in fɔ agence anw tɛ
ne b'a fɔ agence u tɛ yɔrɔ baara kɛba o kɛba waleya jugukɛlaw b'a la o ye baara o baara jamana in kɔnɔ o mais f'a ka dɔn agence fana b'a bolo sinsin jɔn kan fo k'o yɔrɔ de faamu agence b'a bolo sinsin n'i y'a mɛn an bɛ dugukolo feere parce que yɔrɔ bi anw ta bɔra sodi yɛrɛ dɔrɔn na sa o agence yɛrɛ de kɛra dugukolo feerelaw ye ka taa sɔrɔ agence tɛ dugukolo feerela ye o an ye laɲinikɛla dɔw de ye an bɛ taa n'i nana terrain ɲini anw fɛ ni terrain bɛ yen an b'a f'i ye kɛ mais n'a tɛ n'a bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na an b'a ɲini an b'an ka pourcentage ni sɔrɔ a kan mais i ɲɛ bɛ dugukolo in na dɛ agence ka fili caman bɛ sɔrɔ a dilanbaw de la bi i b'a sɔrɔ permis bulletin titre foncier jɔnni bɛ nin dilan gouvernement baarakɛlaw olu minnu bɛ nin fɛn ninnu dilan n'a fɔra ko maire ye permis d'e ma e bɛ n'a sa e tɛna dugukolo san n'i ma taa sɛgɛsɛgɛ mairie la o n'i taara mairie la k'i b'a sɛgɛsɛgɛ mairie mɔgɔw b'a lajɛ u b'a f'i ye k'a ka ɲi ɔ mun agence min y'a d'e ma ni mairie ko a ka ɲi agence dun b'a papier dilan maa dɔ de sugandilen don n'o ye mairie ye ou bien o ye sous-préfecture ou bien commandant bureau n'o ye préfet central ye n'a bɛ fɔ o ma cercle commandant ba n'o ye papier dilan k'a di e bɛna feere mun ma e y'a d'o ma o taara sɛgɛsɛgɛ olu ko k'a ka ɲi i nana n'a ye i y'a san sanni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i taara k'i bɛ taa joli kɛ i y'a sɔrɔ ko problème bɛ dugukolo la ɔ walasa a ka dɔn k'a fɔ ko agence nɔ tɛ e y'a taara sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min n'olu ko a ka ɲi i bɛ segin ka taa ye dugu parce que olu y'a sɛgɛsɛgɛ ni dalu dɔ de ye k'a f'i ye a ka ɲi mais yanni ka kɛ tuma dɔw la agence bɛ degun dɔw sɔrɔ agence dɔrɔn tɛ parce que agence b'anw bolo an ye chef d'agence mais coxeur b'anw fana kɛrɛfɛ n'olu fana y'an dugumamɔgɔ ye coxeur bɛ na de anw fana b'olu ci fana b'u ka musakaninw sɔrɔ anw kɔrɔ mais a tigi yan'a ka segin ko n taara sɛgɛ munna e ma danni na k'a san n'e ko de n bɛ taa sɛgɛsɛgɛ sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ in de la a fɔra e y'a kan e nana wari di ne ma mais a tiɲɛna e tɛ taa sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ in lajɛ bilen dɛ e bɛ na ne de fɛ parce que i y'a feere ka wari di ne de ma a dɔ la kiiri tigilama dɔw bɛ yen n'i taara ye n'i ye sɛbɛn di olu ma olu bɛ sɛbɛn in minɛ ka agence wele mɔgɔ dɔ nana plainte kɛ o de la caman bɛ yen u b'a bila ka taa gendarmerie la ou bien u bɛ a bila ka taa polisi la k'u ka enquête kɛ enquête in kɔnɔna a bɛna dɔn k'a fɔ ko fili dɔw tɛ anw yɛrɛ ye fili bɔra a dilanbaw yɔrɔ munna ni dugukolo n bɛ misaliya dɔ d'i ma muso lasirilen e bɛ se ka taa fɔ mairie la ko muso lasirilen don docteur y'a lajɛ ko cɛ don a y'a ka papier dilan yan'a ka bange wa k'a ka wolosɛbɛn dilan den wolosɛbɛn bɛ se ka dilan ka sɔrɔ den ma bange wa an m'o mɛn fɔlɔ o bɛ se ka kɛ wa an m'o mɛn fɔlɔ munna dugukolo o bɛ kɛ munna n'o bɛ kɛ n'i taara k'i bɛ taa dugukolo sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ maire bɛ papier bɔ bulletin yɔrɔ caman bɛ bulletin de dɔn o bulletin bɛ mɔgɔw bolo yaala la i bɛ taa mairie la mairie b'a fɔ ko nin y'an ka bulletin ko mais k'a plan ma se yan o kɔrɔ e ye bulletin bɔ ni dalu jumɛn ye donc o bɛ n'a fɔ den wolosɛbɛn dilanna ka sɔrɔ den ma na o sinon normalement tɔgɔ jumɛn bɛ kɛ den kan o la voilà plan d'extrait min bɛ n'a bɛ da plan numéro o ni bulletin numéro ne y'a mɛn an ka plan da n ko papier dɔ de b'i bolo a bɛ lajɛ plan kɔnɔ bon papier min bɛ lajɛ n'a bɛ ye plan kɔnɔ n'olu ko ko plan ma se anw fɛ yan nɔ papier y'anw ka papier mais plan ma se yan mun na e y'a bɔ ka sɔrɔ plan ma se o tɛ kelen filanan i b'a sɔrɔ papier dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ i ka géométrie ti yan o man ka kɛ o mais n bɛ toucher géométrie la nin yɔrɔ in na n b'a fɔ sariyatigiw ye ka géométrie ko in sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ baara ka d'a ɲɛdɔnbaga ma géométrie experts bɛ yen a tɔ kɛra denmisɛnninw bɛ yaala ka bureauninw dayɛlɛ ka taa morcellement kɛ ka plan ta ka na di expert ma expert b'a signer parce que musakanin bɛ d'e ma e b'a signer dɔrɔn ka a d'a ma n'a taara n'a ye commandant fɛ ou bien maire fɛ expert ka signature de b'a la k'a fɔ ko ale yamaruyalen de don ale ka plan signer bon o yamaruya cachet min b'a la n'a signer don maire bɛ papier in bɔ n'o ye mais o caman bɛ commandant bureau ni mairie la bi papier bɛ mɔgɔw bolo a géométrie ka numéro tɛ ka sɔrɔ mais expert min y'a signer o bɛ mini
e bɛ kan ka dugukolo papier signé ka di mɔgɔ ma k'a sɔrɔ e t'a dugukolo yɔrɔ dɔn wa o kan ka kɛ yan n'i ma ye expert kɔni i bɛ dugukolo fɛn o fɛn signé géométrie mairie kan ka baara dɔ kɛ commandant kan ka baara mun na ni mairie bɛna kɛ o commandant bɛna kɛ o kan ka u ka lasigiden dɔ de wuli ka fara géométrie kan ka fara dugutigi bulon mɔgɔw kan a ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ni géométrie sara don min na don o tuma na o dugukolo ko bannen ye wa fo bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ de la géométrie expert dugutigilakaw mairie ka agent nin bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan a kɛra mairie sa o a kɛra commandant bureau ye o a kɛra gouverneur ye o kan ka lasigiden kelen kelen bɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bɛɛ ka kɛ seereya ye ka jɛ ka baara in kɛ. Faamuna an bɛ fɔ ka kɛ ni an ka waati tɔ man ca bolo n'o tɛ a ka d'an ye ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an b'a fɛ k'a dɔn nin ye degun ye aw ye minnu sɔrɔ parce que sariya bulon kɔnɔ waati caman an y'o kuma fɔ ko jɛ tɛ pan dugu kunna ko a ka dɔgɔ dugu bɛ jɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o la an tɛ kuma aw agence fana kunna maa o maa da bɛ se ka don nin ko in na an bɛ na n'aw ye e ye nin bɛɛ fɔ gɛlɛyaw la bi jamukan sigira de walasa a ka lajɛ faamaw ka gɛlɛyaw dɔn fura minnu tɛ se ka sɔrɔ la olu ka taa bi n'a fɔra ko e ka solution fɔ nin na e bɛ an bila ka taa yɔrɔ jumɛn fɛ bi Mali yɛrɛ la. Suntura o diyara ye n'a fɔra ko ka solution fɔ a la solution bɛ yen. A solution ye jumɛn ye y'a dɔn sariya kura dɔw taara k'a fɔ ko ka dugukolo yɛlɛma ka kɛ titre ye ka dugukolo minnu papier kun bɔlen don ko san hakɛ dɔ dir'u ma u ka yɛlɛma n'o ye lettre ni permis ye k'o fana kɛ titre ye minnu fana bɛ ni sɛbɛn t'u la ko sɛbɛnw fana ta sira jɛlenw fɛ y'a dɔn o fɔra bon minnu bɛ yen nɔ sisan ni mairie ni district ni préfecture la u ka maa kelen kelen sigi u ka bureau dɔw dayɛlɛ ni e nana k'e bɛ dugukolo sɛgɛsɛgɛ u k'a fɛ t'a bila yan a ka bɔ réquisition kɛra u ka mɔgɔ dɔw de sigi a kama minnu bɛ wuli k'u jɔ hali n'a bɛ kalo damadɔ de kɛ an kana presser sanni ma bilen an ka kow sɛgɛsɛgɛ a sɛgɛsɛgɛ cogo ɲuman na mɔgɔw tɔɔrɔlen don dɛ Suntura maliyɛnw bɛ yɔrɔ min u degunnen don du ka sababu kɛ dugukolo ko ye nka fɛn dɔw fana bɛ yen n b'o fɔ Serifula télé na n bɛ profiter k'o fɔ kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw fana waati dɔw bɛ yen an bɛ baga sariyatigiw ma an bɛ baga maire ni fɛnw ma kuma dɔ la anw yɛrɛ nɔ b'a la dɛ n'o ye anw kɛnɛmamɔgɔw ye mais toujours n bɛ segin kɔ n bɛ misaliya ta zone reporter kan n bɛ misaliya ta Jelibugu n'i sera Jelibugu 3e pont Fema i bɛ Kinibolo lajɛ ka don kɔnɔna la ka taa bila lycée Fililabo yɔrɔ la yɔrɔ dɔ bɛ a bɛ fɔ o ma ko emprise a fɔra ko a kana jɔ mais emprise bɛɛ jɔra a jɔra ni dalilu jumɛn ye n b'a f'i ye i bɛ taa emprise la sini sɔgɔma i b'a ta kun na kun n'i ye permis kelen sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ n'a fɔ n ye permis kelen t'a kɔnɔ taa zone reporter la an bagara ko district maire n t'i m'a tɔgɔ fɔ district maire zone reporter soba in bɛɛ cira maa kelen de ye permis bɛ maa min bolo notification de bɛ mɔgɔw bolo c'est vrai olu ye notification ba a kuma man ka bɔ mais emprise n'a fɔra mun man ka jɔ a fana man ka jɔ dɛ donc tuma dɔ la n b'o yɔrɔnin fana fɔ fo mɔgɔw k'o faamuya n'a fɔra mun man ka jɔ o ka to yen n'a fɔra mun kan ka kɛ an ka t'o sira jɛlen fɛ ka kɛ a ka ca Ala fɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ kisi. A faamuna o kɔfɛ sisan bi babu ɲininkali caman bɛ an bolo waati ni a taabolo kama bi e bɛ se ka ladilikan jumɛnw fɔ a lajɛbagaw ɲɛna bi walasa an ka se ka bɔ nin degun kɔnɔ. D'accord lamɛnbagaw ka ta anw yɛrɛ jamanadenw na hali ka se faamaw yɛrɛ ma. D'accord Suntura i ka nin ɲininkali a diyara n ye n b'i fo n bɛ mun fɔ jamana kɔnɔdenw ye ko an ka sadi baara kɛ tiɲɛ kan mun bilala mun na k'o kɛ tiɲɛ kan an ka nata bɔ kow la Mali kura de don an bɛɛ de ta don an bɛɛ n'a ka kan mun bɛ se ka wari bɔ hakilila ɲuman bɛ mun na bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka Mali kura in wuli k'a jɔ kɛrɛnkɛrɛnyara anw denmisɛnninlakaw bi Mali in siniɲɛsigi ye anw de ye dugukolo fɛn fɛn n'a mankan ni fɛnw bɛ yen a bɛ ɲini jɔn ye siniɲɛsigi de don donc a ka baara ka d'a ɲɛdɔnbaa ma an bɛ sariya tigilamɔgɔw fo kosɛbɛ an bɛ sariya bulon min kɔnɔ juge bɛ baara la dɛ wallahi juge bɛ baara la
ne filɛ ka ni fɛn fɛ juge tɛ dugukolo signé a tɛ dugukolo feere o nka bɛɛ lajɛlen anw de b'a bɛɛ kɛ ka n'a d'olu ma n'an tilala ka guwan tugu olu da la ko f'olu k'o jaabi n'o fɛnw bɛɛ k'a di an ma nɔgɔn koyi n ko hadamadenw de don juge bɛ baara la an b'u fo kosɛbɛ an bɛ ladilikan mun di mɔgɔw kana don ko la u kunfɛ anw agences sigilen bɛ a kama notaires bɛ a kama nka n'a y'a kɛ hadamadenya danaya tɛ sɛgɛsɛgɛli bali dɛ an bɛ don min na ko bi an ka danayaba in dabila nin ko ninnu kɔnɔ an ka s'a ɲɛdɔn yɔrɔ la maire filɛ nin commandant filɛ maa si tɛ taa maire ni commandant ma ko n bɛ dugukolo san koyi an bɛna de nin papier na nin bɛ taa ni mankan in bɛ yen nɔ mais n'i bɛna san n'i taara commandant ɲini k'a ye ou bien i ye maire ɲini k'a ye ou bien e taara notariat la ou bien i nana agence i taara ɲɛdɔnbaw fɛ yen nɔ mais n'a y'a kɛ kɛnɛma ko ye ka hadamadenya ni teri sira ni balimaya siraw ye n'a tiɲɛna wajibi an bɛ taa sariya tigilamɔgɔw tɔɔrɔ donc an k'a ɲini ka baara d'a ɲɛdɔnbaw ma kɛrɛnkɛrɛn n bɛ kangari dɔ kɔni da kosɛbɛ o ye géométrie experts u k'u jɔ o jɔyɔrɔ la dɛ n'i k'i bɛ dugukolo ko ta k'a jɔ a sen kan bi a défaut caman bɛ bɔ olu fana na dɛ u fana k'u jɔ o jɔyɔrɔw la mun bɛ n fɛ ka fɔ sutura o ye nin ye. A diyara n ye agence immobilière yɛrɛ dɔn aw lasɔrɔ cogo di. bon an lasɔrɔli ka nɔgɔn ni i sera Sutuba dɔw b'a fɔ Bulukasunmu n'i sera 3e pont fɛ la sira nɔgɔn kare yɛrɛ polisiw bɛ jɔ yɔrɔ min na auto école dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko Tɔguna n'i sera Tɔguna na anw ni Tɔguna bɛɛ bɛ immeuble kelen na an ka baarada bɛ yen nɔ. merci bien o la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an ye faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ caman fɔra bi an minnu bolo b'a la aw bɛ minnu fɔ an ma se an bɛ da la k'a fɔ o de ye ko in gɛlɛya caman ye babu kun sigira nin kama an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i yɛrɛ ka sɔnni na ka na masala ni an diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo a diyara n ye ayiwa an bɛ aw fana fo ka Serifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn den minnu bɛ kɛnɛma minnu bɛ kɔnɔna ka bɛɛ lajɛlen fo an ka foli belebeleba bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye an b'a ɲini Ala fɛ mawuludu a tɛmɛko ɲuman Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen Ala k'a musakaw nɔgɔya Ala k'a kɛ san hɛrɛ ye Ala ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ an ka foli bɛ karamɔgɔ ye kosɛbɛ k'a ka dugawu k'an yɛrɛ ye ni Ala sɔnna a diyara n ye. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen an b'i fo o de bɛ dansigi bi jamukan sariya bulon min bɛ dugukolo ko ka a gɛlɛyaw agence immobilière ta fan fɛ an ka maa wele ale de tun ye monsieur Zumana Wedarawe directeur général de l'agence immobilière yɛrɛ dɔn babu tun bɛ nin kan o la ni Ala sɔnna don nataw la an ye min fɔ n'o ye police de proximité polisiw jɔyɔrɔ u kan ka mun kɛ u man ka mun kɛ anw sigidaramɔgɔw an kan ka mun kɛ an man ka mun kɛ olu bɛɛ lajɛlen n'Ala sɔnna don nataw la an nana masala sigi o kan walasa aw ka se ka a faamu o kadara kelen kɔnɔ min ye domaine ye an ye ci bila domaine fana ma ka kɛ ni ministre n'o ye dugukolo ko ministre le ministre des domaines ale ka yamaru ye an ye ci bila domaine fana ma don nataw la an ye domaine na sigi ko maire kana na dugukolo papier di an ma bilen commandant kana na di gouverneur kana na di ko domaine dɔrɔn yamalen don ka dugukolo papier di ni o ye sigiyɔrɔ ye an bɛ sigiyɔrɔ na k'a kɛ so ye k'o ye titre foncier ye o titre foncier bɛ sɔrɔ cogo min na ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra sariya fɛ mais domaine bi an mago b'u la jamukan in a kɔnɔna na ni Ala sɔnna o la an bɛ an karamɔgɔ an fana karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ni cɛsiriw la ale de kama bi maaw bɛ ka bɔ u ka hakɛw kalama k'u ka hakɛw ɲɛdɔn min bɛ kɛ sababu ye caman bɛ bɔ bingani ni fɛn camanw na o la a ko k'an ka kɛ waleɲuman dɔnbaga ye an b'an profiter o cadre kɔnɔ k'a fɔ an ka tarikɛ min ye Madu Jara ye Garanebugukaw fɛ yen ale de ye nin fini ɲuman ninnu kala an t'a kala wari dɔn k'a don an kana na sariya bulon kɛ ni a ye o la Madu Jara Garanebugukaw fɛ yen an ka foli ni waleɲuman bɛ se ale ma n'Ala sɔnna ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ la waati wɛrɛ inchallah walasa dugukolo ko domaine jɔyɔrɔ ka dɔn polisiw fana u nana kɛnɛ kɔnɔ ni Ala sɔnna.